An bɛ tɛnɛn na bi janvier kalo tile 27 san 2025 foli bɛ aw ye faw sigiyɔrɔ la. A y'a bisimila an ka bi kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an ka jamana ani Fonds monétaire international ni o ye FMI ye kumalasigi min kɔni bɛ ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ hali bi olu kɔni bɛ ka échouer ka d'a kan ka sanga ni FMI kɔni ka proposition ye a yirala k'a fɔ o kɔni tɛ ka an ka jamana ka yɛrɛyaw ka olu kɔni labato min na an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔn ka don fosi da fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka jamana ka yɛrɛya kɔni ka o minɛ a la hali sira fitinin fɛ. An ka jamana sanfɛ lakɔliso karamɔgɔw olu kɔni ka syndicat minnu bɛ ni o bɛ tali kɛ CNSUP la ani SECMA olu kɔni ye baarabila min kɔni boloda ka sanga ni dɔgɔkun tɛmɛnen laban wagatiw kɔni ye ko u bɛ a yira k'a fɔ k'u bɛna u ka grève yɛrɛ kɔni continuer min bɛ daminɛ bi tɛnɛn janvier kalo tile 27 fo ka taa bila février kalo tile fɔlɔ nata ni o bɛna bɛn heure 100 ani heure 44 ma. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la fɛn min ye a yirala ka sanga ni janvier kalo tile 29 natala ye AES kɔni passeport ale kɔni mina baaraw daminɛ o de okumu kɔnɔna la Burkina Faso jamana kɔni bɔra ka kuma ka da kan fɛn min passeport yɛrɛ kɔni a consulé do olu yɛrɛ de ka jamana kɔnɔna la mina u ye a yira k'a fɔ ko ni passeport yɛrɛ kɔni ko a jɛlen do wa sɛbɛn min yɛrɛ kɔni do ko maa tɛ se ka a yuruku k'a fɔ k'i kɔni bɛ i dogo maa wɛrɛ kɔni ka identité jukɔrɔ ni a ye ko o tɛ se ka kɛ wa passeport min fana kɔni do couleur saba do passeport min kɔni couleur ye binkɛnɛ ye o kɔni ye passeport commun yɛrɛ kɔni ye passeport min couleur ye bleu o ye passeport de service ye o la passeport min couleur kɔni ye marron ye o kɔni ye passeport diplomatique o ye. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la hali bi AES jamana saba kɔni farala ɲɔgɔn kan ka finitigila ka kulu dɔw kɔni sigi sen kan min yɛrɛ kɔnɔna la a bɛ bɛn cɛ 5000 kɔni ma o la Niger jamana kɔni ministre de la défense général Salifou Modi a kɔni bɔra ka laseli kɔni kɛ ko ni finitigila ka kura ni o ye force défense kura in kɔni mina baara daminɛ ka sanga ni janvier kalo tile 31 natɔla ye san 2025. Caisse malienne de solidarité sociale o muso jɛkulu ka fara u bolo ɲɔgɔnma jɛkulu musotɔ olu kan u farala ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ kɔni don ka taa an ka jamana finitigilaka minnu tora kɛlɛdaga la olu musow yɛrɛ kɔni ma dɛmɛ minnu kɔni bɛ tali kɛ balofɛnw yɛrɛ kɔni na malo o tɔni 15 o kɔfɛ tulu litiri 5 bidon o carton 300 o kɔfɛ fo ka taa se makɔrɔni carton yɛrɛ kɔni ma o ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ. Kasanga ni AES jamanaw bɔli ye CEDEAO o kɔnɔna la o la Mali Burkina Faso Niger ni jamana saba ministre des affaires étrangères ni o ye a jamana kɔkanko ministre ye u ye sigi ka kuma kɛ kunungo Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu o jamana kɔnɔna la sigi min kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka u kɔni ka hakilinaw yɛrɛ kɔni yira ka ɲɛfɔli kɔni kɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni perepere ka sanga ni AES yɛrɛ kɔni bɔli ye CEDEAO o kɔnɔna la. Festival Ogobanya min kɔni bɛ kɛ ladala san o san o la kɔni ɲinata kɔni baaraw nun do la ka sanga ni bi tɛnɛn janvier kalo tile 27 min bɛna to sen na fo février kalo tile 2 nata san 2025 ɲinata in kɔni bɛna kɛ a tako 10 ye. Bi ye tɛnɛn janvier kalo tile 27 don min kɔni tun kan ka bɛn Orange Mali ale ni Sestom maaw kɔni ka procès ma min tun bɛna kɛ tribunal de travail o kɔnɔna la nka a yirala kabini janvier kalo tile 23 tɛmɛnen tribunal de travail ale kɔni délocalisé la a bɛ waga yɔrɔ kura min na sisan nɔ o de kɔni ye commune 6 tribunal kɔrɔ o kɔnɔna ye ka sanga ni o kɔni kɛli ye a yirala k'a fɔ kiiri minnu kun bilalen do bi janvier kalo tile 27 ni o bɛ tali kɛ Sestom maaw ani Orange Mali ka procès la olu bɛɛ lajɛlen bilala février kalo tile 3 nata la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Togokaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni janvier kalo tile 23 ye san 2025 sini jamana kɔni ye dɛmɛ don ka taa Togo jamana ma min bɛ tali kɛ malo tɔni 471 na wari min kɔni dɔrɔn n'i y'a ta sini jamana wari kɔnɔ o bɛ ti jɔ fɔ yuan wari kɔni miliyɔn 20 o de kɔnɔ n'i ye o yɛlɛma sɛfɛ wari la a bɛ taa fɔ sɛfɛ wari miliyari 1 an'a kun kan fɛn de la. Dɛmɛ min yɛrɛ kɔni bɛ don okumu kɔnɔ o de kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma min bɛ fɛn min ye sini jamana ni Togo jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka dɛmɛ don ka taa Togo jamana yɛrɛ kɔni ma okumu kɔnɔna la. An b'an ka
ka bi kunnafoniyaw kuncɛ fait divers kɔnɔna la meta faransi ka olu fɛ yen nɔ jumado janvier kalo tile 24 faransi jamana cour criminel des Côtes d'Armor o kɔni jugement dɔ kɔni kɛ min na u ye verdict dɔ kɔni di ka da ka yirala k'a fɔ ko couple dɔ de kɔni bɛ yen nɔ olu ka baara kun tɛ fosi ka u denmusomani yɛrɛ kɔni ka o feere a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye couple yɛrɛ kɔnɔna la denni yɛrɛ wolofa o kɔni tun bɛ jɛ denni fɛ wa o kɔfɛ fɛn min ye a fa terikɛ dɔ fana bɛ yen nɔ min fana ni bamuso kɔni a yirala k'a fɔ ko relation tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko tun bɛ tɛmɛ fana o ni denni ni ɲɔgɔn cɛ wa o ma kɛ a bannen a yirala k'a fɔ ko a mansaw kɔni tun bɛ a feere hali mɔgɔ wɛrɛ gansanw yɛrɛ kɔni ma olu kɔni ko tun bɛ tɛmɛ denni ni u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ nin kɔni kɛra san caman ka tugu ɲɔgɔn na fo ka taa ko kɔni bɔ kɛ a kalama k'a lase kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni ma o la kiiri kɔni kɛla yirala k'a fɔ denni fa ale kɔni bɛna san 17 kɔni kɛ kaso la a ba o bɛna san 12 kɛ kaso la u ka du teri min kɔni tun bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni ni ko tun bɛ tɛmɛ ba ni o ni ɲɔgɔn cɛ fo ka se den fɛnɛ ma a yirala ko fana bɛna san 10 kɛ kaso la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la aw foli n'u fɔ aw sigiyɔrɔ la aw kama sini tarata Ala ka dɔgɔkun tɛmɛ ko ɲuman di an ma.